Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمجك على تنك على بركدا أم بسالي دنفع ولا صنهر كانوي على كراي أنا سمغو أني ما هو يوتو نيونيا فكتا جودون سي على كنن أو بلا جلني أو جما كلسانو ما ينفع بواجلو كنكونو أمي كاتيكاو فينو كرن يالا وكا كنا مني أبي فامكو فوغا كالانسو با من بينو ني أبي فامكو حليمة سعدية na nyama ya be anga malimatu bolono e aseyida Aisha Keita mi na bunyana karama bela jelembe anga sherifke bolono e a Sheikh Mahmoud Haidara keni nyinantai a bara bela jelen kira ka be septembre kalot le wolon vlama samba fla anitani kononto kenen konnana katina lamini bela jelen bora kana benai wala sa sankura a dodo mimbe ke bela jelen ka seka hera sorola a bara kun folo damna ni alqur'ane kalaniye qur'ane kalan ko fe do don kera anga je ka nyima daw fe اللهم منا وموتانا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا ووجههم يوم الباس وأعتق رقابنا ورقبتهم من النيران ويمن كتابنا وكتابهم ويسر كتابنا وكتابهم ويسر حسابنا وحسابهم وسقل ميزاننا وموازينهم بالحسنات وثبت أقدامنا وأقدامهم على الصراط وأسكننا وإياهم وسط الجنان وأسكننا وإياهم وسط الجنان وارزقنا جميعا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والعيلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه اللهم بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالالف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرعناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا
إخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر دينك الدين المحمدي واجعلنا اللهم من ناصريه. اللهم انصر من نصر دينك الدين المحمدي واجعلنا اللهم من ناصريه. واخذل اللهم من خذل الإسلام والمسلمين ولا تجعلنا منهم يا رب العالمين. ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا بالعباس سيدنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني رضا لا سخط بعده أبدا يا رب العالمين. وارض عن جميع الأشياخ والأولياء رضا لا سخط بعده أبدا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم يسر أمور أختنا التي نظمت هذه القراءة المباركة. اللهم إنك تعلم نيتها وما تريد رب فوفقها في كل أعمالها يا رب العالمين. ووفقنا وإياها إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد يا رب العالمين. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والرضا والتيسير وتغلق بها أنا وأن سائر المسلمين أبواب الشر والضيق والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وتمنن كوفي واجuru kelo sorola ka kumata ka doyin bonya fo ani karama ko munun kera konnana u ye ɲɔgɔn falen falen wajulu la min sorolo la an ka je ka ɲɛmadaw fɛ. ala ka ni sababa bɛ donc ni hɛrɛ ba de Alahu Taala ye min k'an ye ni ye lahɔrɔma kalo ye Alahu Taala kumana kalo in kan suratu tawba kɔnɔ sura min ni bisimilahi rahmani rahim o ma kɛ a daminɛ la ni bara'atun min Allah Alahu Taala kumana ye azza min qa'il Alahu Taala ka kuma ka bon a ko inna iddata shuhuri inda Allahi 12 sha'ran yawma khalaqa as-samawati wal arda min arba'atin hurum ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. كله رما قالوا سنة كافروا لا قالوا جتالي ألفين قالوا تاني فلي بسبب كده دوم بعد بكرة والله أمورا زله جامنا سلبا قالوا نو عرفا بوكنا seli dombo konna la yomu ajil hakbar domi mawbe ta shaytan bo ne bayba la ko ngala ya ngala ya na yusoro magabe ta makeni do billahi aka bo hakini Allahu akbar salu nasini utewa ana karamo Usman Salif Khan na yake no fe arafa do ka fatiha utamina ka do bauke ado nun jabira ama do jabi madu hatta do jabi madu wallahi alim min kare ama jiga do jabi ni ma mi sigara na e bora na sa wallahi ala kira ko ama hadisa de la e kana ala wole fio fo fendo be ko labe foro aywa o jume danania ko sabati idskuna ka domena masami wole ale ko uduni astajib lakum ay wole me aw jabi wallahi ya ko hadisa la udullah wa antum mukinuna bil ijaba Allah laka ala wole iska nan jabi wa iska nan jabi bay tege diga te jabi wallahi memena ala wole mina ben jabi ala wallahi isdaka ala bi jabi Allah wa do be bi jabi ngale na tuga sabari la aywa tuga sabari follow kira de ya sallallahu alaihi wasallam ma min tikma kun fe atani bingo fo nabiyyu shabab dal nabi makuru bine kira sallallahu alaihi wasallam akuma kan atibri fiyo abada kira ko
ko do bi jabi cogoya saba fɔlɔ n'i ye min ɲini ala fɛ jati a k'o d'i ma filanan walima tɔɔrɔ dɔ natɔ do i kan a k'o tɔɔrɔ ɲɔti ka bɔ i kan yɔrɔ an caman t'o ye dɛ nabila Musa don dɔ a tile la maa dɔ ye dugawu kɛ a ko a ka dugawu ma jaabi nabila Musa ko k'a ye mun sɔrɔ a ka tile kɔnɔna la a bɛ se k'o fɔ a ye wa a ko Musa ma ale ye min sɔmi sɔrɔ ale kɔni tile la a bɛ poussière de furan ka bɔ a yɛrɛ la nabila Musa y'a wele a bɛ cɛ waaju la a ko kulu de kan ka bin e kan n'a binni kan a bɛ mun k'i la a t'i faga wa ɔ i ye dugawu min kɛ dugawu jaabi kɛra jumɛn ye kulu in mugumugula komi a kan ka bin e kan a bɛɛ bɛ kɛ poussière ye ka da e kan dɔɔni dɔɔni i b'a furan ka bɔ i la a t'i bin a t'i faga a ko i ka dugawu jaabira wa k'a ma jaabi cɛ ko Musa hali n'Ala ma dɔwɛrɛ di o bɛ n bɔ o ye dugawu jaabi cogo filanan ye cogo sabanan ye jumɛn ye a k'a lasago i ye k'a d'i ma don na don min welela ko yawman kamsawi ɲɛba sisi don ɲɛba sisi don o y'a kɛ an ka jɔn dɔ ye don min welela ko ya nafsi ni bɛɛ b'a fɔ n yɛrɛbakun i jɔlen bɛ kamanagan dɔ da la ka i jɔlen to o la i ka mizani bɛ ka pese ɲuman bɛ yan juguman bɛ yan ka bari ka na ni ɲuman dɔ ye k'o bila i ka ɲuman na ɲuman bɛ jigin juguman bɛ yɛlɛ e kisira k'o ye dugawu jaabi cogo sabanan ye an b'a fɔ Alahu Taala k'an ka dugawu bɛɛ jaabi nka cogo min ka d'anw ye an ye min ɲini Ala fɛ k'o d'an ma o se bɛ Ala ye yarabi yarabana Ala k'o k'an ye donc an bɛ lahɔrɔma kalo la an bɛ lahɔrɔma don na an ka hakili to a la san ka ja i la san ka goya i la a bɛɛ bɛ san daminɛ de bolo an k'an cɛsiri nin na an baw n'a don sera an ka sun n'a don sera an ka fɛɛrɛ kɛ an ka denbaya la fɛn minnu ka di denbaya ye k'a di an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ an ka taa bɔ banabaatɔ ye n'i ye maa dɔ jɛnɛja y'a to tasiri janaza kan maa minnu bɛ yen ko kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a ka kɛlɛw fɔ k'a ban maa min fililen don k'a tɛ sira ɲuman kan o don a tigilamɔgɔw dakun ɲɛ kelen fɔ a ye Ala b'o lamɛn a la a bɛ bila sira ɲuman kan o n'a ɲɔgɔnnaw n'a don sera i sɔnniw olu tigɛ ka bɔ i la i k'i seliji ta k'i jɛnɛba ko u b'o wele ko san jikuraw n'a ɲɔgɔnnaw de kan ka kɛ n'Ala sɔnna an karamɔgɔw da bɛna don a la an b'a deli Alahu Taala fɛ an ye fitinin min fɔ min ɲɛna a baraji Ala k'a minɛ an ye min tiɲɛna a juru Ala k'a yafa an ye. Asilamu an bɛ kisi ni tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. K'an sɛmɛ Ala la Ala min n'a y'a fɔlɔ n'a b'a laban. Walahi. Fanga tuni kama yanga ni disibugɔ kɔfɛ ani n da ye n yɛrɛ ye ko bɛ laban Ala min bolo. Setigiw ka sew bɛ ban k'a to Ala min ka se bi. Dɔnnibaaw ka dɔnniw bɛ ban ka Ala min ka dɔnni to yen. Bonya ka bonya bɛ ban ka Ala min to a ka bonya na. Masa minnu ka masaya bɛ ban ka Ala min ka masaya to yen. Lam yalid wa lam yulad. Fɛn ma Ala min bange Ala min ma fɛn ka bange. Ahidun fi asrihi ahidun fi mulkihi. Masa min n'a ba ka kelenya la. A kelen de y'a ka masakɛ ye a kelen de b'a ka masaya kɔnɔko dɔn a kelen de b'a ka masaya sigi kuma dɔn a kelen de b'a ka masaya bonya degeri dɔn fo a ye maa min kanu k'o dɔn a réseau kɔnɔ. Asilamu an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye kisi kunnadiya ani barika Ala k'o dɔn ne ni aw bɛɛ lajɛlen la. O tɛmɛnen ko Alakira mandenw ko dɔn ka fisa ko kɛ ye maduzu ko ko yanni i ka ko kɛ k'i ka ko dɔn fɔlɔ n'i m'a dɔn i bɛ se k'a kɛ cogo di o de la Ala ba yɛrɛ b'o fɔ fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni n'aw ma ɲɛ a bɛ ne Ala bato a ye ne Ala dɔn fɔlɔ ne ye mun ye ne yɛrɛ Ala ye mun masa ye a ka sɔrɔ ka bato Ala dɔn de ka kɔrɔ ni Ala bato ye Alakira mandenw a ye to an ka Ala bato an ka sɔrɔ ka Ala ko ɲɛɲini ka Ala bato. Asilamu o kɔfɛ Ala dɔnna o de bɛ Ala ko kɛ sɛbɛ ye Ala dɔnna o de bɛ Ala ko kɛ sɛbɛ ye Seydina Muhamadu dɔnba o de bɛ Seydina Muhamadu ko kɛ sɛbɛ ye Ala ka bonya ko dɔnba o de bɛ Ala ka bonya ko bonya jira k'a kɛ bonya ye. Sogo de ta a ɲɛ fɔ n ɲɛna a m'o gɛlɛya an sigilen bɛ sigi min na an bɛ Asura kɛnɛ kan ne Ala ka ayiwa san yɛlɛma silamɛw ka san yɛlɛma an b'o de kɛnɛ kan
akaka nanzigiro kenaka okaddo oyemunyi hayo osola chugudi obonye na chugudi me anyafulama dina kono doni bonye namugelea ane chao ame muso fo chao ti foya ai chao ti foya mambo ti fo mambo fo anavo hanu be digi chao la mambo fo ne reche ati digula ibu ufo kuni muye mbadalu dima kelegele yananga na nanga wala do ile ashura ko kelegele afonga famu islamaya du fala na islamaya digi bituru doni gera digi tuba islamaya muso aya jabi doni gera digi tuba fulana ayo fayngame ayo kite turu duguma ka seli alay ala kira ko fe doni gera ke folo tiye be ka ala yeda wala ata jabia ay malmatu tala malmatu afi aslamaw ala yo bonye ti cheo musuma ka cheo je o bonyana joro ni te mate de vai o faina e ba fa moi mega afa mina akira du bogaro hirai kulula toro ni de ko ni nyeri be ko fe fali ba be sale ko fe ala na bi to akirina ayiwo ye na te ngoda dola abiti ta jirisuma dola wala ma bita kulwola ka ti de ka ala nyini ala yoro ni fasara ni basara ikere no korokati bolo dogo ni di bolo balma muso ti fe balma ke ti fe ibike chukodi ibike faladi ayo wala kira kumite de sallallahu alaihi wasallam sallim allah yino foro tenna mi ta fo kiri mugera hami wala akajira dal masala na mugera ala kira kumita kulwola kati dogoy ka ala doy Allahu akbar atoro de la ala sina jula ci kanama kira bolla bitaka so atara fu muso so redo sida Khadija da siruni da akon Khadija akon da Musa nda tugu afamana be men jabe ta tika bita yere na mafati Khadija ko ma ko mungera Allah akon ye fendo de yi ayizra ko so Allahu akbar kabe ala kane Muhammadu ta madele ka fe mi yodi Allah Khadija kama ko Muhammad ako ba ne ba don to fuit na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka muna ibisi yitu Allahu akbar ka sabga Muhammadu ladiri Allahu akbar ka sabga Muhammadu iti majaba ko ka sabga Muhammadu abi hina wallahi me hina Khadija de ni fo akrai tumana akira bora kullaka Allah wallahi awa Khadija ma ko ye fendo yi kabingira mai mani akoye muni akonye fendo yi anana kuma do foni ni kuma ime jatigera Khadija ko wallahi ma do atike na musu na musu mu jineshu Allahu akbar jine bi do mamuno na do kuna kuma ke Khadija ko atiko isa ko ka sabu ke Muhammadu yi sinji tumulai illa diri yi kuma ni wallahi ti ma jaba ni te ma te ne bandi ma jaba na mugele Khadija ni wala kirama dana mama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabiya Khadija ya ka ala kira kanu jira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne ma jebi patsagane an jebi ana asoro e ka jile ta ka chile ku anda chi ku ka wado mbanye la nyama yele ka nyene mini haya ki jaba kulo jala ka yoro ni gele di Khadija sona katuba ala kira ko ni Allahu akbar kira ko ke fulai la hasha wallahi amaka akira yele ko ama fawara yemi nya ja ko ala kira Allahu akbar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam choro anya foman wala kama mo mamba fo wallahi ukani zigila tena kaya Allah talubala ana bau dalwa min bala abo te sauti yute mu dimo mina deta dima ki yute na bersebana yute folo deta bi ni rasul ni ngena Allah utwana da sabanda ashura keleka akadani fanga do fonyo oni wallahi ile feo fena kunyo ko wajuli kelebe sigi ko de bala wallahi mais ami sigi akeneka akaka anga kenere bonyo fo la ka fengo mogo ni eso masamai Allah hana so wajuli sigi kuntoyi ambo di moma wallahi utama na ungelea jugo chembe bide Allah du chembe bide sigi do chembe bi wallahi
wallahi kabilaw cɛna bi mun y'a cɛ mais sigikun t'o ye mais wajibu f'an ka tɔ k'o suma sanga sigikun nafa ba b'a la o de kama n ko sigi bɛɛ n'a kuma don wallahi nka bi bɛɛ b'i ta sɔrɔ ka taa so cɛro a bara ci an b'aw fo an b'a ko k'a se ka aw fo wallahi ko k'aw fo ala ye cɛw jɛ nin na k'o di musow ma maa fɔlɔ min y'i den turu ka seli ala kira kɔfɛ wallahi muso don ala wallahi a filanan ye mun ye zamuzamu ji min n'an bɛ bɔ n'a ye makan ka na ni sinikɛnɛ su ni ala kɛmɛ ka a worobinɛ dayɛlɛ ka bila baji ni kɔgɔjiw ni kɔlɔnjiw ni worobinɛjiw la dafɛsi ma min dugukolo sanfɛ ka kɔn musow ye muso a y'ala barikada e bɛ k'a faamu wa n bɛ k'a faamu dɔɔni nabi ibrahima a n'a furumuso bɔlen Palestine ka na sigi Maka keleya de y'u bɔ yen o muso dɔ sinaya ni tɛ maa tɛ nin fɔ a ye muso fila nana keleya ka sinaya muso ncinin o nana commencer ka kɔnɔbara sɔrɔ ka na t'o la ka den jɛman sɔrɔ o kɛra min kɛ ala ko ibrahima ma a ko bɔ ibrahima bɔra n'a muso ye n'o ye hajara ye ka taama ka taama ka taama ka duguw ban ka kungow ban ka falaw ban ka taa kɔbɔw tigɛ ka taa se yɔrɔ la kuluba dama dama de bɛ yen hali jiri tɛ se ka falen yɔrɔ min bi waadin ghayra zi zar'i kuranɛ de ko ten a taara se yɔrɔ la sɛnɛ tɛ se ka kɛ yen a taara se kulu ni ɲɔgɔn cɛ waraw dama de bɛ kulu la a sera ye min kɛ a k'a muso ma ko i jigi yan muso ye don ne jigi a y'a den bilenmanin b'a bolo tan a ko i sigi a y'i sigi a kɛlen k'i sigi a ye kɔrɔ lajɛ n'o ye Ibrahima ye ka tilebin lajɛ ka bani ni baba lajɛ a ɲɛ tɛ mɔgɔ la a tulo tɛ maa mankan na ni wara k'a dama tɛ ani kɔnɔkan a y'o kɛ dɔrɔn a y'i kɔ don muso n'a den la ka sira minɛ a bɛ ka taa ka bɔ yan ka se poto yɔrɔ la a muso k'a ma a ko n makɛ a ko e de nana ne bila e ko n ka n sigi yan n ye n sigi yan i ko n ka to yan n ye n sigi ka to yan o tuma e bɛna taa min a y'i ko filɛ ka muso lajɛ a ko ne bɛna taa ala ka baara la a ko min ɲininka o tuma i ka ala de ko k'i ka na anw don yan wa a ko muso ma a ko ɔhɔ ne ka ala de ko ko n ka na aw ta a y'o fɔ min kɛ ka muso lajɛ ka den bilenmanin lajɛ walahi hamidu nana dusu la mina n kɔ don den fitinin ma na ani muso la kungo kɔnɔ yan foyi ti yan ni wɔrɔw tɛ hali ji ɲuman o ti yan n'amu gɛlɛya a y'i kɔnɔ min n'a ye sira minɛ a muso k'a ma a ko wa n'i ka ala de ko k'i ka anw to yan ko anw b'i to e kɔ yan an ta k'i ka ala de y'a f'i ye n'anw b'anw lamɛn n'anw ma bi gungun na yan n bɛ taa so ka na an bɛ ɲɔgɔn de ye arayida la i bɛ t'o sɔrɔ so ye e ni ne min maa min ko arayida la a bɛ k'o de ye wallahi k'a f'i muso ma n ko na yan n bɛ taa ka na e n'o ma ɲɔgɔn ko arayida la o tɛ kɛ o a tɛ sabali yan bilahi a ko a muso ma a ko n ko na yan n bɛ taa ka na n ka ala de k'o k'anw to yan a y'i ko dɔ ka taa ka segin ka taa Palestine a nɔ na muso fɔlɔ nɔfɛ ka muso n'a den bilenmanin to kungokolo fantan ba o kɛlen a muso tora yen kɔngɔ nan'u minɛ minɔgɔ nan'u minɛ dumuni t'u bolo ji t'u bolo den tora a bɛ ka kasi muso in sigi b'a nɔ na ko parce que k'ale cɛ ko k'a ka ala ko k'a ka to yan muso muso y'i sigi den nana kasi daminɛ a bɛ ka kasi ka kasi ka kasi a ma ɲɛ muso wulila k'i jɔ i jɔ ka mɔɲɛ dɔ ɲini nka a ye den in da yɔrɔ in na yen sabu a ko k'a ka ala ko k'a ka to yɔrɔ min na a ye den in da yen a yɛrɛ wulila k'i jɔ a bɛ boli ka taa kulu nin sanfɛ k'i ɲɛ bila k'a lajɛ n'a ye mɔgɔ ye n'a ma mɔgɔ ye a bɛ boli ka jigin ka t'i jɔ yen kulu in sanfɛ n'a ye mɔgɔ ye n'a ma mɔgɔ ye a bɛ tila ka segin ka taa nin kulu in sanfɛ a y'o taa ni ka segin siɲɛ 7 de kɛ ka den dalen to parce que a ko ala ko k'a ka to yen den tora kasi gɛlɛyara a gɛlɛyara ni den bɛ kasi a b'a sɛrɛkɛ o a sen sɛrɛkɛ tɔ ji de nana poyi poyi ka bɔ sen sɛrɛkɛ nɔ la
e bɛ k'a faamu wa ji de nana poyi poyi ka bɔ den in sen sɛrɛkɛ dɔn na ji poyili ye kɔnɔw tora olu ye ji ye min kɛ olu commencera den da yɔrɔ min kɔnɔw bɛ ka na yaala yaala o sanfɛ ka musoba in de k'olu sanfɛ a y'a ye kɔnɔw bɛ ka sin yɔrɔ min ma ale den danbe a jiginna ka bɔ kulu sanfɛ ka n'a sɔrɔ a den yɛrɛ dalen sen bɛ ka sɛrɛkɛ yɔrɔ min na ji de bɛ ka poyi poyi ye a ye denmisɛnw ka baara sugu kɛ ka buguri mugu koli koli a da la a bɛ ka buguri kɛ k'a koli a bɛ to k'a fɔ amaranɲɛ kan la zamzam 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 kɔrɔ ye ko fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan ni ji bɛ boli ka tɛmɛ i nana bɔgɔ kɛ k'i b'a koli koli k'a fara ɲɔgɔn kan ala fara ɲɔgɔn kan sa fara ɲɔgɔn kan a tora a bɛ o de fɔ o de ye zamzam amaraniya kan de don nabila yakuba bɔnnaw olu ka kumakan de ye amaraniya ye e bɛ k'a faamu wa dɔnni cɛw b'a f'i ye ko alakira yɛrɛ ye amaraniya ye ko mɛ mun y'a kɛ larabu ye parce que a sigira magankaw fɛ man jalasa qawman fahuwa minhum mɔgɔ n'i sigira yɔrɔ min na k'i y'olu dɔ ye a bɛ n'a fɔ n'i taara i sigi numuw ka dugu la hali i tɛ numu ye a bɛ fɔ ko aa ko numunakaw ka cɛ cɛ b'an ka don i bɛ k'olu dɔ ye diyagoya i taara i sigi mɔnikɛlaw cɛla danga la a bɛ fɔ o ma k'i yɛrɛ sɔmɔnɔ yɛrɛ alhamdulillah nin kalo in an y'a fɔ k'a ka bon kojugu nin don in an y'a fɔ fana k'a ka bon a bonya dɔ ye jumɛn ye e ka se k'a dɔn ko fɛn fitinin tɛ n'i y'a mɛn ko muharamu nin de ye an ka san kalo fɔlɔ ye dɔw k'a ma ko jɔnminɛ kalo dɔw k'a ma ko kɔrɔfurani kalo dɔw ko sɛkilicɛ kalo dɔw ko a ma ko jagabɔ kalo o tuma na o kalo min jɔlen filɛ an ka san kalo fɔlɔ de ye nin ye ko caman b'a kɔnɔ ni ashura in don bonya kosɔn don dɔ la cɛ dɔ mɔgɔ fagalaw y'a minɛ u bɛna taa faga u taara n'a ye mɔgɔ faga yɔrɔ la ala sɔnna a tilala u la a bolila mɔgɔ fagala ninnu bolila nɔfɛ u y'a gɛn k'a gɛn k'a gɛn a taara se yɔrɔ dɔ la a y'i kɔfilɛ a y'u ye min kan a ja tigɛla a ye ala wele a ko alahuma najini minhum bihaqi ashura a ko ala ne y'a ɲini i fɛ i ka ne kisi ka bɔ nin jugu ninnu ka dansago ma ashura bonya kama o kɛra min kɛ mɔgɔ minnu bɛ k'a gɛn ala sɔnna nin bɛɛ ɲɛ f'i na u ɲɛ f'i na min kɛ ale yɛrɛ bolila a y'i dogo yɔrɔnin dɔ la dugu jɛra min kɛ a wulila a ko ala bi haki ashura ni ashura bonya n'a barika ye e ne kisi ninnu ma ne fana bɛ bisu a ye ashura sun o don tile banna a don surafana t'a bolo a b'a sun tigɛ ni fɛn min ye a tilala tuguni a ko ala bi haki ashura n y'a ɲini i fɛ i ka sun tigɛ di yan a don ala ye mɛlɛkɛw bila ka bɔ sanfɛ ni sunakare ye ka n'a di cɛ ma ashura bonya kan o ashura an sigilen b'o kɛnɛ de kan bonya ko caman ba bi a la ko maa garisɛgɛ b'i kumabaga nɛnkun sanfɛ baara minnu n'an y'o labɛn k'an bɛ o di waati surunya kosɔn an ka kalifa bɛ yen n'o ye kalifa sogore ye ale bɛna caman fɔ o la nka an bɛna iktisaru kɛ n'o ye kuntagala surunya ye an bɛ kuma mɔgɔ min ye nin ashura ye mɔgɔ min ye a labɛn n'o ye Aishatu ye an ba Aishatu an ba Aisha n'i y'a ye ko an ba Aisha alakira muso sallallahu alaihi wasallam o dɔla kelen tɔgɔ de ye ko Aishatu ala dun y'a fɔ an ye kuranɛ haya jɛman na a ko ala ko kira musow ye an baw de ye o de kosɔn ko an ba Aisha ale de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in labɛn muso kolon o de bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye
n'o tɛ musoya tɛ mɔnɛ ye dɛ. musoya ye fɛnba de ye musoya ye koba de ye. ni mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn. an ba Aisha. a ye mɔnɛ bɔ Kati musow bɛɛ la. Bamakɔ musow bɛɛ. Hakɛza Mali musow bɛɛ diɲɛ musow bɛɛ. bi hali anw yɛrɛ cɛw an faw an ba minnu sigilen bɛ yan karamɔgɔ minnu bɛ nin kɛnɛ in kan yan an ba Aisha a ye mɔnɛ bɔ an bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ bi. N'i ye nin kɛnɛ jama sanumanba in lajɛ ka karamɔgɔw wele ka n'u sigi kɛnɛ kan k'u ka Ala ta fɔ mɔgɔw ye a ye anw kisi ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma. Alakira ka kumakan don a ko man katama ilman aljamahu llahu yawmal qiyama bil jamin minan nar. A ko mɔgɔ min ye dɔnni dogo lahara don ko Ala bɛ kɛrɛfɛ don i da la k'i sama ka taa jahanama kɔnɔ. O kumana ka karamɔgɔw wele ka dɔnnibaabaw wele ka hakilitigiw wele u kana sigi k'u ka dɔnni fɔɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'u ka tata t'a la. O kumana dɔnni dogoli min fɔla ko dɔnnibaw bɛ minɛ anw min y'o kɛ bi anw tɛ minɛ o la Alikiyama jɔ don Ala ni an ba Aisha sababu. An faw sigilen filɛ an baw sigilen filɛ olu fana bɔr'u ka so yɔrɔ janba in na ka na sigi ka karamɔgɔw lamɛn ka Ala ka kuma lamɛn a y'olu fana kisi jahanama kɔnɔ don ma. I bɛ baraji min sɔrɔ nin na i tɛ nin sɔrɔ diɲɛ baara si la. Alakira ko man masha ma alimin khutuwatayni wa sami'a ma alimin kalimatayni wa akala ma alimin luqmatayni fa inna lahu jannatayni misla dunya marratayn. Ni maa min taamana ka bɔ i ka so ka na dɔnnibaa dɔ lamɛn Ala ka hali n'a kɛra kumakan ɲɛ kelen ye ka bɔ Ala ka kumakanw na. Ni maa min taamana ka bɔ a ka so ka na Ala kofɔ yɔrɔ dɔ la hali n'a kɛra senbaara ɲɛ 2 ye. Ni maa min ye dumuni lɔgɔmanya kelen ta dɔnnibaa dɔ fɛ Alakira bɛ ka kuma ni mɔgɔw de fɛ ka taama ka bɔ i ka so hali n'a kɛra senbaara ɲɛ 2 ye. Maa o maa bɔra yen dɔw nana mobili la dɔw nana moto la dɔw ni yan cɛ a bɛ kilomɛtiri 1000 bɔ ka na sigi nin kɛnɛ kan i bɛ ka fɛn min lamɛn Ala ko lahara jɔ don i k'o senbaara ɲɛ 2 i y'o min taama ka na i ye dakuru ɲɛ 2 min lamɛn dɔnnibaa ninnu da kɔnɔ hali n'a kɛra dakuru ɲɛ 2 ye ko lahara jɔ don ko ale Ala bi alijinɛso 2 d'i ma min kelen kelen bɛɛ ka bon diɲɛ ɲɔgɔnna 2 ye. O baraji an ba Aisha a y'o fana sɔrɔ. Musoya tɛ mɔnɛ ye dɛ. An y'ale dɔn ni diɲɛ baara o baara ye o de ye Ala ko baara ye an ma baara 2 y'a la. O de kosɔn Alakira y'a fɔ an ye hadisul kudusi dɔ la a ko inni wada'tu arba'atan fi arba'ati mawadi wan nasu yatlubunahu falam yarawhu abada. A ko ale Ala ko a ye fɛn 4 bila yɔrɔ 4 na mɔgɔw b'a ɲini u t'a ye. Fɛn 4 a y'o bila yɔrɔ 4 na adamadenw b'u si bɛɛ kɛ k'a yaala a t'a ye. Ne ma taama ka na nin kɛnɛ kan ka na sigi ka nin dɔnnibaa ninnu lamɛn e bɛ nin mɛn ka nin to i ka so wa. Nin kɛnɛ sugu hali n'a sɔrɔ a jama ka dɔgɔ nin ka di Ala ye ka tɛmɛ jamaw kan Ala tɛ ko fɔ yɔrɔ min na hali n'a sɔrɔ a maa ye maa 100 bɔ. An sigilen bɛ nin kɛnɛ min kan nin tɛ kamera cɔrɔlen ye anw kan wa Ala fana ka kamera jɔlen bɛ anw ka Kati kɔnɔ bi Alakira nɔgɔmalen bɛ bi Madina kaburu la a b'a la ka yan lajɛ Seydina Abubakar ɲɛ b'an na Usmana ni Umaru bɛɛ ɲɛ bɛ an na bi u bɛ k'an photo ta u bɛ k'an filmer u bɛ k'an kumakanw ta fo Alakira bɛ Bubakar ɲininka jɔn de bɛ wajibi la tan Bubakar b'a fɔ tin dɔn nin bɔra kuncɛ la de ni ta ma ce ni fa ye a bara ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ i ka bɔ Ala ka écran kan i sigilen b'o kɛnɛ de kan an bɛɛ bi bɔ ne nana o kɛ kuma caman ni manamana ko ye e bɛ sɔn Alakira k'e ye tulonkɛ la ayi o kuma t'a la kuma kɛnɛ o ti bɔ
amba Aisha ala ka baraka bila amin ya rabbi ma chama ngani nyona ye ka ladige ala mo kela amin ngani ndi sorate ne ay ni mi chasiri ka ala ko nyanyi ni ka baraka ke ala ko yi fo muso yi ka mangutu wal ma chiya yi ka mangutu aya ka fo ko e ko ala ka ko be ko a ka ala ko ti mara mana ide wallahi e joro jume e joro e munyi ala nyini ni na fo ma ki e yere laje ka la hara laje ka moko laje hakku ka jiye laje jiye kun da ala ka suru amanja wallahi jiye labo a ipo ni isaya che ni foi ma ye e ko fe ke e kume ndeke wallahi la haratu ibn nimisa Allahu akbar nimisa la haratu ibn nimisa ko fe e ma minu yere nyumange ka si alkiyama kene ka ulu ibn nimisa kuma te ma mi ma foi ke achabati awala wala Aisha amba Aisha bulu da Europe bulu alkiyama ikun koro talendo alkiyama Allah ka se ka ni ko sugu organiser ki kan nafolo boka do ala nafolo kadide anaka kalandenw ana kanumbaw haya ana dɛmɛbagaw k'aw ka nafolo bɔ maa caman bɛ nafolo de bɔ k'a kɛ ka balani su kɛ ka kɛ kɔɲɔ dɔw walima diɲɛ den ɲini yɔrɔw olu baaraw n'o baaraninw ka kɛ o ɲɛmaa ye maa caman b'o ɲɛmaaya de ɲini na nka ka i ka nafolo bɔ nafolo ka di cogo min na k'a ta k'a don ala ko dafɛ a ma nɔgɔn dɛ maa min bɛ se k'o kɛ a y'o tigi fo mais fɛn dɔ de y'a s'a ma a ye kalan dɔ de kɛ n'o tɔgɔ ye ko diinɛ kalan bon n'i ma diinɛ kalan i ma ala ko kalan kɛ i tɛ silamɛya sira fɛ nin ko ɲuman ninnu i tɛ ninnu ye o de la ala kɛra ko hadisul kudusi in na a ko ale ala a ko inni wada'atul ilma fil ju'i wal gharabati والناس يطلبونه في الشبع والوطن أقول الله ne doni ne yo de bla kongo munyo ani tungara mangeya no e garibuya yi akonye doni bla olu fla de ni ɲɔgɔn cɛ ka kongo munyo n'i b'a fɛ ka doni sɔrɔ ka kongo munyo n'i b'a fɛ ka dɔnni sɔrɔ ka minɔgɔ muɲu n'i b'a fɛ ka dɔnni sɔrɔ ka yaala dɔnnibaw nɔfɛ duguba kɔnɔna tɛ dɛ k'a burusu kɔnɔ k'a tunkara mangeya la k'a garibuya kɛ i ka tugu ala ka jɔn ɲumanw nɔfɛ k'i bi dɔnni sɔrɔ nka maaw bi k'o ɲini duguba kɔnɔ ani kɔnɔbara falen t'a fɛ ka sɛgɛn e bi dɔnni sɔrɔ cogo di a ko filanan a ko inni wada'atul izzata fi kidmati wan nasu yatlubunahu fi kidmati salatin a ko ne ala ne ye n ka bonya n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ i bɛ ne ala de kadimuya o kɔrɔ ye i bɛ tugu ne ala de nɔfɛ i bɛ ne ala ka sira de ta i n'a fɔ ni ɲɔgɔnnaw n'i b'a fɛ ala k'i bonya dɔrɔn e ka tugu ala nɔfɛ kana tugu faamaw kɔ kana tugu nafolotigiw nɔfɛ kana tugu mɔgɔ min bɛ i ni dungɔ fɔ mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ intérêt sɔrɔ a nɔfɛ walahi olu si tɛ se ka bonya di mɔgɔ ma ala de bɛ bonya di mɔgɔ ma n'i taara jama cɛla ko mɔgɔw k'i bonya n'i taara i fadenw cɛla ko i ka bonya sɔrɔ yen n'i taara i muso tɔɲɔgɔnw cɛla k'i ka bonya sɔrɔ yen i taara aw ka faso la k'e ka bonya sɔrɔ yen e bɛ se ka bonya karaba wa ala de bɛ bonya di mɔgɔ ma o de kosɔn mɔgɔ min ma bonya ɲini ni baara kɛ n'i ko i bɛ bonya karaba i bɛ don ala gasi la an b'a fɔ e ma ko yɛrɛ bonyana i ye yɛrɛ bonyana ye yɔrɔ o yɔrɔ maa kunna ko don sitana mɔgɔ don ala k'an kisi a ma yɛrɛ bonya ala k'an kisi a ma an ba Aisha ala ye a sɔn bonya na ni mun ye a bɛ ala ko baara min kɛ ale de bɛ kuma télévision na ka silamɛw ka ko yira ye an yɛrɛ ye émission caman kɛ o télévision kelen in na ale sababu kama k'an wele ka bɔ Kucala Kalifa Jabate an b'a fɛ i kana kuma Mali télévision na ala ni ale sababu k'a barika ye hadisul kudusi kelen na ala k'o cogo di a ko inni wada'atul mala am inni wada'atu al-ghina fil qana'ati wan nasu yatlubunaha bil mali falam yajiduha a ko nafolotigiya walasa i ka kɛ nafolotigi ye
i ka kɛ banna ye a ko ale ala ye o bila kaari de kɔnɔ nafolotigiya tɛ foyi ye ni kaari tɛ ni kaarilen tɛ i tɛ se ka kɛ nafolotigi ye nin baara ɲɔgɔnnaw hali n'i ye silamɛ ye i ye muminu ye i ye ala ka jɔn ɲuman ye i bɛ taa misiri la i bɛ seli i bɛ sun i bɛ jaka walahi ni kaari t'i la i tɛ se ka nin ɲɔgɔnna baara ɲumanw kɛ kaari de b'a kɛ bon silamɛ ɲuman taamasiyɛn de ye kaari ye maa o maa bɛ yen k'i tɛ fɔnisere ye hali n'i ye muminu ye sitana ko ale ko o tigilamɔgɔ de ko ka d'ale ye maa min bɛ yen muminu don silamɛ ɲuman don nka maa kaarilen tɛ o ye sitana teri de ye ko ale tɛ sa bada ko fɔ ale k'o tigilamɔgɔ kunnagoya maa min bɛ yen hali ni se t'i ye i ye kafiri ye i tɛ seli i tɛ sun nka fɔnisereya ni kaari b'i la sitana ko k'ale tɛ gɛrɛ o tigi la a ko sabu o tigi tɛ sa bada ko fɔ ala k'a kanda k'a kɛ silamɛ ye ala ka kaari d'a ma a ko a naaninan ye jumɛn ye inni wada'tu rahata fil jannati wan nasu yatlubunaha fi dunya falam yajiduha abada ka lafiya ala ko a ye lafiya da adamadenw ye alijinɛ de kɔnɔ diɲɛ tɛ dɛ anw bɛ lafiya de ɲinina diɲɛ kɔnɔ ka climatiseur kɛ ka an fifa ka don villa kɔnɔ ka étage jɔ anw fɛ nin de ye lafiya ye ni ala man di ni sara don min bɛ sa lafiya tɛ diɲɛ na dɛ Seydina Ali bɛ sa don min an ye papier dɔ bɔ a ka kungorodonna dugu ma a sɛbɛnlen bɛ papier ninnu sanfɛ ko la an ye nin bɔ a ka kungorodonna jukɔrɔ waati min nin la saba sɛbɛnlen don dɔnnibaw ko k'o tɛ se ka kɛ ko an ka nin kɔrɔ ɲini a kɔrɔ ɲininen u nana ye la fɔlɔ la salamati la rahata fi dunya ko lafiya tɛ diɲɛ na la filanan la salamata minan nasi ko maa tɛ kisi mɔgɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma adamaden tɛ kisi i adamaden tɔɲɔgɔn tɔɔrɔ ma Allah sabanan ye jumɛn ye a ko la budda minal mawti a ko maa si tɛ kari ka bɔ saya la salamata minan nasi ko adamaden i mana kɛ cogo o cogo n'i ye ko ɲuman labɛn n'i ye ko sɛbɛn labɛn walahi i tɛ kisi mɔgɔw tɔɔrɔ ma dɔ bɛna fɔ ko ko nin muso in k'a ma nin labɛn foyi kama yɛrɛ yira kɔ an b'a Ayisa o ka kun i la ni maa min ka yɛrɛ yira n'an kɛra ala ko ye walahi lahara jɔ don e de b'i ye tɔw ɲɛfɛ e b'i yɛrɛ yira ni mun ye n'i taara jimifɔ yɔrɔ la kɔɲɔ yɔrɔ la ni aja pasa da la ye e bɛ pan ka wuli i bɛ wari de bɔ kamera jɔlen don i kan k'i yɛrɛ jira ka wari bɔ k'a sɛri fan bɛɛ fɛ o de ye ka yɛrɛ yira ye k'i ko k'i jɛ ka basanirisi k'i kana o de ye ka yɛrɛ yira ye ni maa min ka yɛrɛ yira kɛra ala ko ye ka ala jɔnw wele ka ala ka lahɔrɔma kalobaw bonya o yɛrɛ yira ka di ala ye dɛ o yɛrɛ yira ka di ala ye nka ni ɲɔgɔnna baara ɲumankɛlaw n'a organise la walahi ala ka jɔn juguw bɛ yen minnu b'i lagosi o de kosɔn ale ko ten ko maa tɛ kisi adamadenw tɔɔrɔ ma n'i bɛ ko ɲuman na ni fɛn o fɛn fɔra i ka n'i kɔfilɛ an ka taa ɲɛfɛ o tɛ ban maa kɔ la o alakira bɛ ci don min alakira nana Maka a ko magankaw ne cila aw ma o kɛra min kɛ jama tilala fila ye dɔw ko ɔhɔn tiɲɛ don nin kanbɛlɛ in kun ye maa ɲɛnama ye maa sɛbɛ don maa barikaman don a ye cɔ an ka tugu a nɔfɛ maa dɔw ko ko nin min filɛ nin ye a kun b'an kɔrɔ yan a wolola an ɲɛna yan an tɛ tugu a nɔfɛ dɛ nin jamakulu fila de tilanna jamakulu fɔlɔ min ko ɔhɔn an sɔnna an bɛ tugu a nɔfɛ o jamakulu bɔna bɛ yen k'a daminɛ alakira tile la fo ka na se bi ma ni ala ko wulila yɔrɔ o yɔrɔ alakira ko mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ maa ɲuman ko bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ olu b'u ka baara bɛɛ dabila u bɛ boli ka na n'u ka nafolo ye an'u ni kana sigi a kɛnɛ kan maa o maa bi yan i k'a dɔn k'i ye o jamakulu maaw ye maa minnu ye alakira soutenir ka sɔn alakira ka kiraya ma alakira ci don fɔlɔ fɔlɔ ko
ta'allaw ila kalimati tawhid bainana ala wa hiya la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw bedi o wele lamine ni kuna mandi tije ni kene suku kan ay mamunu ngo ko tien ta fe anti tuku anofe awolola anyana ko bono be fo kana bla bila ni ala ko dabola ni manyima ko dabola ala kira ko mana dabo olu ti gere ala olu e fem be ke fuye yu fem be ke ngaloye hayya dine kuro mo disabirilaw sufiu kadriyaw tijaniyaw aywa aw moko de be shitana moko ka ala jon ko sabuti ko genga bo ala kasra allah olu ti fo yala o te wahabiya yala ay o te ansor yala o te kadri yala o te tijani yala abada ni du maka wahabiya yala i maka tijani yala i maka kadri yala i maka ansor yala aywa itna ke batara yala mais eti fo ila o eti fo ila na fe o fe dabola e bo lagushi e ki yere nyininga wallahi o bona o be mo minnu bana ala kira la ni ya ye ka fo wati o wati ala ko mandiye ala kira ko mandiye ma nyima ngo mandiye adoki ye shetana ka jama kule wa mo minnu bana ala kira la yilu bonay allahu akbar hakili ma be ala bulu ala ka dama o kuma amba aisha amba fo danti foli mina aka kalande minnu be ana deme baga minnu be amba be fo ko bela jele wala nyuma do wallahi ala kira della ka kutuba do kalan dono aka juma na atlale ako walal akhiratu khairun laka min al ula ako chukudi wala akika do allah ra hera de kapu katama jenka wallahi ala kira ni fo mina atala kaso sahaba be kamana kana aywa sahaba kelen wulla o tara ala kira nyininga ala kira bi kutuba labana iko wallahi hara hera de kapu ni jien aku yenu fo kumina aywa anta do e ala kira dun ti kuma iko ala kira ko oma ako tani chi ko jien here aywa o de kapu la harai allahu akbar ni kuma informe abarati aya fo o yete ko jien here de kapu la harai ajabati wala o tala o nana fo mo to ye ko ale ko la kira fe ko kira ko jien here kapu la harai hayya o ko ma bare ma e kata de o tigi fana tala o ye ala kira nyininga kira yara jien la harala jima here kapu kira ko ma ko la hara here de kapu jien hayya o fana segila o nana fo to yana ka kuna ma ko la hara de here kapu hayya we ma wara bla ka ta o tara kira nyininga jeni la hara la ko jima here kapu kira ko o ma aywa ko jien here ni la ko jien here kapu ko la hara here kapu allahu akbar abo wala ka barati asegil o fana segila kana ko ale nana kira nyininga ko kira ko jeni la hara ko fla be here kapu allahu akbar ko antin tuta ngani la fanani na ma nani na tale o ye kira nyininga kira ko here te jena ko here ti la hara abetena hajabati wala segla kana ala kira muhammadu no fe ale min ti kuma na ni tumoy Aminata di Abdullahi di Abdul Muttalib modi Abbas di ni Hamza dinge sallallahu alaihi wasallam Muhammadun iza masha fi sakhr la nati wallahi ala min bi nata mana farakur ka farabi yele kama ya ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallim wa kallamahu zira'u bila khafiyyi wallahi ala kili mami ala bulu ala kadama amin unana kana kira ba Muhammadu nyininga ko kira an bi mani ala ye anya ma folo i wajulu laba min ke i ka kutubala i ko la har hera de kapur ni jiye anya ma folo ci ima o tari nyininga i ko jiye de hera kapur la harai ma fulana taala o yi nyininga i ko la har hera kapur jiye ma sabana taala o yi nyininga i ko jiye la har be ko hera ba fula bela ma nani na taala o yi nyininga i ko hera te jiye na
hɛrɛ tɛ lahara an b'i ma kira i ka nin walawala an ye kira ko cogo di a ko i k'a dɔn maa fɔlɔ min nana ne ɲininka e ka nin lamɛn e b'i nin yɔrɔ sɔrɔ nin na ne bɛ n ta sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ mana lamɛn i b'i yɛrɛ ta sɔrɔ nin na alakira k'u ma cogo di a ko maa fɔlɔ min bɛ yen n'o nana ne ɲininka a ko n ye min ye o la ala ka dɔnni ni ala ka gindo kɔnɔ a ko nin ye diɲɛ den de ye diɲɛ den de don a tɛ lahara sɔrɔ dɛ a ka ɲinita bɛɛ bɛn bɛ diɲɛ de kɔnɔ yan o de kosɔn a ye n ɲininka ne ko n ko diɲɛ de hɛrɛ ka bon sabu ni maa min ka ɲinita bɛnna diɲɛ ma nafolo b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo nka i ma sɔn ka lahara jɔ dɔ ɲini i sɔrɔ bɛ bɛn diɲɛ de ma ni ɲɔgɔnna joli joli bɛ e bolo n'i b'i ban k'a don ala ko sira la a ko n ko maa filala min ma n ko lahara de hɛrɛ ka bon ni diɲɛ ye o tigilamɔgɔ a bɛ diɲɛ kɔnɔ yan nafolo t'a bolo se t'a ye foyi t'a bolo nka a b'a la ka lahara ɲini ala jɔn don ni ala ko bɛ kɛ yɔrɔ min hali n'a sɔrɔ nafolo t'a bolo a yɛrɛ ka organiser a kɔni t'i tɔ to o kɔfɛ a bɛ n'i sigi a kɛnɛ kan wa a bɛ ye misiriw kɔnɔ a bɛ ye ala ko kɛ yɔrɔw la a bɛ ye ala ka jɔn ɲumanw nɔfɛ a ko walahi nka fɛn t'a bolo diɲɛ kɔnɔ a ko e bɛ lahara sɔrɔ hali n'i ma diɲɛ sɔrɔ a ko o de la n ko lahara de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ kan a sabanan ye mun ye a ko maa min nana i ɲininka ni n ko hɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ wa lahara fana hɛrɛ tɛ yen a ko o tigilamɔgɔ fantan don a bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka diɲɛ de ɲini fantan diɲɛ ɲinina fantan diɲɛ tɛ yen fantan sunguruba fantan jɛnɛyakɛla fantan nkalontigɛla hey ni fɛn t'i bolo ala ɲini n'i ma diɲɛ sɔrɔ t'i lahara sɔrɔ dɛ fɛn tɛ e bolo e ma ala fana ɲini i tɛ diɲɛ sɔrɔ wa foyi t'i ɲɛ lahara maa ma deli ka diɲɛ sɔrɔ ala kira sigilen bɛ don dɔ a kɛlen bɛ k'i nɔngɔn ma a ka misiri la sokɛ dɔ ni boli tɛmɛna o kɔfɛ nɔnsi dɔ tugula sokɛ in nɔfɛ nɔnsi aw bɛ nɔnsi dɔn wa sokɛ ni boli tɛmɛna a dafalen o kɔfɛ nɔnsi fana tugula sokɛ nɔfɛ sababu y'a ɲininka ko kira nin ye mun ye kira k'o ma n'i ma nin dɔn sokɛ min tɛmɛna o ye diɲɛ de ye nɔnsi min filɛ a nɔfɛ o ye diɲɛ den ye diɲɛ ɲinina ye ma joli joli don n'i ye diɲɛ ɲini n'i bɛnna tigɛ kɔnɔ i ma diɲɛ sɔrɔ diɲɛ de bi sɔrɔ ad-dunya darun liman la dara lahu diɲɛ de ye maa ka so ye so ti maa min fɛ ala kana diɲɛ kan sɔrɔ ye a ko n'i ma diɲɛ ɲini n'i ye fantan ye e y'i ta kɛ diɲɛ ɲini de i ma lahara ɲini a ko i tɛ diɲɛ sɔrɔ wa i tɛ lahara sɔrɔ a ko o tuma ne kira ko mɔgɔ min ye n ko diɲɛ hɛrɛ ka bon lahara hɛrɛ ka bon an b'o kɛnɛ dɔ de kan maa min sɔnna ala y'i da ka sɔrɔ dɔ di i ma maa min sɔnna ala y'i da ka bonya dɔ di i ma maa min sɔnna ala y'i da ka jama dɔ kalifa i la maa min sɔnna ala y'i da ka jɔyɔrɔ dɔ di i ma hakɛza nafolo dɔ bɛ i kun i tilala k'i to o mɛndiya la ka tila ka lahara ɲini bara ninnu kuncɛlen an ka malimatu n'o ye a Seyida Ayisa Keyita ye a y'a ka nisɔndiya a n'a ka folikan ta k'a ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ani ka dugawu don kɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ an bɛ ala tanu bisimilahi rahman alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tanu salon ni waati kelen in na an ye nin kɛnɛ ɲɛnamaya ɲina nin waati kelen in na ala sɔnna an ka kɛ yan an bɛ ala barikada ala k'a ko barika ala k'a ko simaya ala ka jamana in basigi ala k'an ka denbayaw basigi ala k'u kɛ ni ala kira bonya ye
malmatu min n'a ye danaya da an kan ala ka jɛ in jidi ni ala kira bonya ye sallallahu rasulu kuma kundama tɛ janya ala k'aw yɛrɛ bolo ma ka baara la ni y'a sigi ko min y'an bolo a bɛ siɲɛ 5 bɔ a bɛ siɲɛ 5 bɔ an y'a ko daminɛ fuga in na yan an y'a daminɛ kamera ma wele foyi ma wele u ye taara ne sɔrɔ kan kɔnɔ ne cɛ bɛ retraite la ko n ka kɛ u ka marraine ye mais sababu diɲɛ ko bɛɛ sababu ye mais alhamdulilayi bi ala an ye kamera sɔrɔ mais ala barika da ala ka san caman ta an ka jɛ ka kɛ awɔ ala ni ce awɔ merci ala k'aw bolo mɛn a la ala k'aw bolo mɛn a la alhamdulilayi alhamdulilahi rabbil alamin ne bɛ ala fo n bɛ ala barika da nisɔndiyalen don bi n balimaw ni n sinjiw ni n sigiɲɔgɔnw ni n dɛmɛɲɔgɔnw ni n kanubagaw ani mali karamɔgɔw ka dɛmɛ ani diɲɛ seeru bɛɛ n'a karamɔgɔ bɛɛ taabolo tɛ ne bolo ne tɛ taabolo la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in sigili ye ala kanu ani ala ɲɛsiranya ani yafa deli ala fɛ o de y'an bila nin kɛnɛ in sigili la ayiwa alhamdulillah n bɛ ala fo n bɛ ala barikada nisɔndiyalen don kosɛbɛ u kɛlen ka ala dɔn ka ala kira dɔn ka sɔn ne kalandeni ala ka giribuni ka tugu ne kɔ k'an kanu n b'u fo la k'u barikada jama min fana bɔra taabolo kelen ta la taabolo bɛɛ lajɛlen b'a la kuma yɛrɛ ka gɛlɛn ma kosɛbɛ o kuma na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n bɛ n ka seku yɛrɛ fo n'o ye sherif usman madani haidara sheikh mahmudu haidara ani mali dɔɔninkɛla bɛɛ n bɛ bɛɛ de fo sheikh mamani keita sheikh alhassan kane ani seku bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ tijani seku kadiri seku wahabiya tijani an bɛ bɛɛ fo ka sherifula tv yɛrɛ o ye ne yɛrɛ kanubagaw ni diyaɲɛbaga ka tele n b'u yɛrɛ fo inshallah ni y'a sigi 9nan ye kabini an b'a daminɛ an mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 kana kɛ ne yɛrɛ ni n ka denbaya dɔrɔn kana don sigiɲɔgɔnw na kana kɛ alhamdulilayi bi aw filɛ k'an ye nin kɛnɛ fitinin ɲɔgɔnna kan inshallah nin kun ye an ye kati fuga la kalansoba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko halimatu saadiya min ɲɛmaya bɛ an ka malimatu bolo n'o ye a seyida ayisa keyita ye sango san u bɛ nin kɛnɛ in ɲinanta kɛra ka bɛn sɛtanburu kalo tile 7 ma san 2019 o la an bɛ dugawu kɛ hɛrɛ minnu mana ye kɛnɛ kɔnɔna na ala ka silamɛ bɛɛ lajɛlen nafa la bilasiralikan minnu kɛra ala ka tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye foli belebele k'o ta k'a ɲɛsin kati n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala ka chideme tenya welila saraka jubu bomori tenya welila dabali jubu ke muri